siki bamana Natera kalache kumamade bamana Korote masiki bamana Nakapati gulu bamana Korote masiki bamana Korman toro amba aywa bismillah Korman toro basi fete amba ichunan kan ni wati na de aywa dodi awa shoyin tinyera la mago chama be kan afoko a bora yɛrɛ la ɲinɛ a bɔra dugukolo ninnu de tiɲɛna u sɛgɛnna Bajɛ namu ni denmisɛnnin farala mɔgɔkɔrɔba k'a ka kulonkɛ la a bɛ wajibiya mɔgɔkɔrɔba kan denmisɛnnin ka kulonkɛ wulila ka ye ka tu i kan yan Mante. Udongo an ka laturudda kɔfɛ ɲɛɲinini caman kɔfɛ laturuden dɔ bɔra laturu in kɔnɔ o ye ne kɔnɔnɔ ban o ye ne kɔnɔnɔ min m'a kɔrɔ dɔn a yɔrɔ la fɔ n taalen so o tɛ dɔwɛrɛ ye bayaro jitigi aliban kɔni n tɛ baasi ye nin ye ne yɛrɛ ka bolola baki ye a dabalilen don baki gansan tɛ ni tun jɛn'a ma n tun b'a fɛ ka nin don i tɛgɛ la n'a tɛ k'i ma baasi ye baasi tɛna ko ye ayiwa a bɛ cogo di a bɛ cogo di i n'a fɔ cogo diɲɛ na de bagi in kɔni n'a bɔra ne tɛgɛ la ka don mɔgɔ mɔgɔ tɛgɛ la a bɛ kalaya walima a b'i tɛgɛ dɛrɛ ne kɔni ma fɛn ye fɔlɔ a yɛlɛmɛ k'ale Boy, awo, i ye min fɔ n tɛgɛ bɛ kan ka kalaya awɔ a bɛ kan ka n tɛgɛ kalaya bagi bɛ ɲɛ wɛrɛ foyi t'a la bilen nin kɔ ne bɛna so Amba. Ngalo? Kore man tɔɔrɔ t'i la. Baasi tɛ. So bɛ di. Baasi foyi t'u la. Kore man tɔɔrɔ tɛ. Baasi foyi t'u la. Dɔ de don kɔri baasi t'a la. Baasi foyi t'a la. Nin kun ye yɔrɔ jumɛn kan? Kabini dugu jɛra dɛ, n ka faliba de y'a ka juru tigɛ. N bɛ ka yɔrɔw de munumunu ni ɲɛ sera ka d'a kan. Sunkalo. Tile filɛ na n ka kibaruw bɛɛ kan ka fɛn dɔw yira n na Sunkalo ne bɛ fɛ kow ɲɛdɔnnen kɔfɛ kow wolomalen kɔfɛ i ka segin kɔ Sunkalo na ne ye n da kibaruya minnu bɛ na dan na
Baman kamalen yi kɔnɔ fa de k'i da I bɛ se ka kibaruya minnu kɛ I bɛ se ka sigi o dɔ man ka nin don in ne ye kibaruya min ye ne y'a ye I kɛmɛ ka tasuma dɔ da don sunkalo ne b'a dɔn ne ni I fa an ye aw labɛn cogo min na Ba I ka fɛn faamu nin na fɔlɔ dɛ e dun kan bɛ jumɛn de ma sunkalo I tɛ denmisɛnnin ye n b'a kalama I bɛ ko dɔn wa I bɛ ko kɔrɔ dɔn I kɛmɛ ka tasuma min dilan an ɲɛ kan kow ɲɛdɔnnin kɔfɛ sunkalo tasuma in faga Bajara n y'a faamuya nka e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko laadala ko la ni baara daminɛna ka ban an bɛ se ka fɛn de kɛ sisan mun bɛ teliya ka tasuma duga n'o tɛ baara kɔni kɛlen ko ka ban I terikɛ ye ne kalan mun na I kelen fo a jaabi ka bɔ sunkalo n y'o faamu wa I y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan n'i sera so I b'a fɔ dɔ de ye ko maa mago b'a la ayiwa baasi tɛ n taa Zayidu Naam ne ni Amina bɔra ka ɲɔgɔn ye nka o bɛɛ la ta n m'a f'i ye k'i hakili to I yɛrɛ la cogo di n den diɲɛ tɔgɔtigi o tɔgɔtigi muso de y'o ka tɔgɔtigiya ban diɲɛ seko la o seko la muso de y'o ka sekolaya ban fɛnɛ diɲɛ nafolotigi o nafolotigi muso de y'o ka nafolotigiya ban nka o bɛɛ ta kɔfɛ n den ka da kan I ka lahalaya la bi musow bɛ girin I kan nka u b'i fɛ wa Amina y'a yira n na k'a b'i fɛ nka ne t'u b'a dɔn ko dabali don n kɔni bɛ min f'i ye ka gɛlɛya I ma I k'i hakili to I yɛrɛ la tu n'i ka kuma mɛn I ni ce I ka ladilikanw na I ni ce I ka hakili sigi kuma n'i ka jigi sigi kuma la ne ni Amina yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko an bɛ kuma nka n tulo bɛ ŋunuŋunukan caman na nka n y'i ta in mɛn n bɛna hakili to n yɛrɛ la ka hakili to n ka kulisi jala la I hakili latigɛ Amina ko I tɛna kumasulu foyi sɔrɔ a la sabu ka d'a kan ne ka laɲini tɛ n den ni n ka kuma mɛn a diyara n ye nka n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya Amina bɛ yɔrɔ min na bi a dusu tiɲɛnen don ni n'a ye ɲɔgɔn ye I k'i hakili to I yɛrɛ la baasi tɛ n y'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen mɛn I kana hami o la yɛrɛ ayiwa n bɛ taa dumuni ko in teliya joona baasi yaasa I bɛ dumuni kɛ kɔngɔ dɔɔni bɛ n na yɛrɛ de awɔ tu yani ka dumuni ka bɔ n bɛ na awɔ
I b'a dɔn ne ka sotigi ale tɛ kɛ yan ka caya. Tiɲɛ don. Laɲiniba dɔ bɛ yen ne yɛrɛ t'u fan fɛ. Ne kun b'a fɛ Zayidu ka furu kɛ. Furu kɛlen kɔrɔ dɔrɔn tɛ dɛ, n b'a fɛ a ka kɛ cɛ ye. Tu. Naamu. Bintu, i ka ɲiniko bɛ kɛ. Awɔ. Nka n fana bɛ min fɔ k'a gɛlɛya i ma. An k'an janto ɲɔgɔn na maaya la. Siga t'o la. Bintu. Naamu. E ye musobaw minnu ɲɔgɔn ye ne bolo. A bɛ ne miiri se Senkun Kulubali de ma jɛnna. Se ka kɛ waliden fɛ i n'a fɔ a yɛrɛ ye min mɔ ye. O tɛ muso bɛɛ ye dɛ. Siga t'o la. O de y'a to musobakɔrɔ n'i sɔnna musoya in ma fosi de tɛ e kɛɲɛ dugukolo in kɔ kan. Nka n'i ye cɛbakɔrɔ kulusi ta don min na Bintu o don o musolama n'a a ma janto o don na kɔni bilakoroninw bɛ mpoko don a la. Siga t'o la. Ayiwa. I ka ɲiniko Bintu o bɛ kɛ. O diyara n ye. N'e ko k'a bɛ kɛ ka ban n bɛ hakili latigɛ. Ayiwa ne bɛ sira ta. Sira b'i bolo. I bɛ dukɔnɔmɔgɔw fɔ n ye. Bɛɛ b'a mɛn. Ni muso in a bɛ ɲini ka kɛ dugu in bɛɛ ye. Ni mana taa diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'e bɛ ka ne ɲini ye. Ne ko e bɛ ka ne ɲini e ka mun kelen de bɛ ne bolo. Zayidu, ne yɛrɛ t'a dɔn mun bɛ yen. Nin ye kɔlɔkɔlɔ dadɔnbaliya ko ya. Lakalakatɔ i bɛ ka mɔgɔw ɲini fan bɛɛ fɛ e t'a dɔn i bɛ ka mɔgɔw ɲini kun min na. Taa ka bɔ yan. Ne kun ye sunkalo bila ka wele. Kosɛbɛ. Nka n yɛrɛ sena teliya la. Bamananw ko ton bɛ bɔlɔlɔ fana bɛ to na. O ye tiɲɛ. N'an ma fili n'an ma ɲinɛ. Ne kun ye kan dɔ fɔ sunkalo. Kosɛbɛ. Ayiwa n bɛ i lamɛn. N teri n tɛ baasi ye. A ka kan an ka denmisɛnw an ka jɛɲɔgɔnya a n'an ka sinjiya a n'an ka balimaya an ka denmisɛnw bila o sira kan. I yɛrɛ b'a dɔn waati laban in na denmisɛnw ka fɔɲɔgɔnkɔ cayara. Donc a ka kan e ni ne sira min bɛ dugu kɔrɔ an ka jɛ an k'u bila o sira kan. Sabula ni na bɛ kɛ cogo min na ni taa bɛ kɛ ten e ni ne bɛɛ de bɛ taa ka denmisɛn ninnu to yan.
tiɲɛ don dɔri ne kumana sunkalo fɛ n y'a fɔ a ɲɛna n ko a kɛlen don ka fɛn dɔw da don tasuma min da donnen don a bolo n ko kow ɲɛdɔnnen kɔfɛ a ka tasuma in lafaga tu bɔra n fɛ yen a ko a bɛ fɛ zedi ka muso ladon wa o kɔfɛ a ka kɛ cabakɔrɔ ye dɔri fɛn dɔ de bɛ yen fo o de ka kɛ an ma kuma Fatumata fɛ hɔrɔnya na an kan ka kuma Fatumata fɛ k'a ka tiɲɛ yira a la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la tiɲɛ b'i bolo o la an bɛ tɛmɛ ni an ka hɔrɔnya tɔ ye n'o ma kɛ hɔrɔnya la foyi de tɛ se ka kɛ o ye tiɲɛ ye teri Bajɛ bi ko a kan ka kɛ cogo o cogo an bɛ taa n'aw sira la n b'i fo a diyara n ye ni ne kun ye n na kun tɛ baasi ye k'an bɛ waati dɔn kɔfɛ ka ɲi i na denbaya fo a dun kɛra cogo di A ma kɛ cogo i ko kɛ miiri kɛ i b'a fɔ ko saaci fɔra mɔgɔ min ye. O to yen sa. Zayidu. Naamu. E ni ne ka nin ko in bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ. Ka nin ko in bɛɛ lajɛlen tɛmɛ. An ka furuko bɛna kɛ cogo di? Sira ne bɛ segin nin kuma kelen kan ye sanga ani waati nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ nin bɛɛ bannen kɔfɛ foyi tɛ yen fo ne denw bɛn'i wele ka anw ba. Zayidu, yiriden mɔlen o y'a dunguma de ye. Wa musomanin ka furu wagati de b'a la, i ka den wolo wagati de b'a la. E yɛrɛ b'a dɔn ne bɔra furu dɔ la sisan wa ni n tora sigilen faso kɔnɔ mɔgɔw bɛ n'a fɔ ko n tɛ furu ɲa, ko n bɛ n janjanja la. Yani ne ka kuma e fɛ ne kumana tu fɛ, o fana ye nin kuma kelen de fɔ. Sira i hakilila tigɛ i b'a fɔ ŋɔmi yirala mɔden ye dugutigiden o tɛ kuma ta koko la dɛ i y'a mɛn wa. O tɛ ni ŋɔmi yirala mɔden min sigi so ye dɛ, n'o tɛ i bɛ fɔ ŋɔmi kɔ. Ne bɛ fɛ k'e ɲininka, e bɛ fɛ ka mun de kɛ nin ko in na, e bɛ fɛ ka mun de dilan, ne bɛ fɛ k'o de dɔn. Sira foyi tɛ yen nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fo n'a kɛra furu ye ne bɛ e de fɛ wa ne tɛ ne tɛ muso si fɛ kuma bɛɛ bɛ nin jigilatigɛ kumaw de fɔ ne ɲɛna e b'a dɔn wagati ka kalan sisan a ka kalan yɛrɛ de i mun y'u dɔɔnin ko minnu bɛ sen na Zayidu a bɛ maa jabɔ Amina yɛrɛ bɛ k'e ɲini waati bɛɛ la ne yɛrɛ hakili de bɛɛ bɛ ka caw sa. E ɲɔgɔnna muso si tɛ se k'e jɔyɔrɔ ta. Waati bɛɛ yɛlɛma bɛ se ka don ko dɔw la. N'an ka taa an sigi an ka baro kɛ k'i yɛrɛ la ɲinɛ nin ko ninnu kɔ kuma bɛɛ kelenna miiri a bɛ hakilina caman de di mɔgɔ ma. Ayiwa n y'a mɛn. Kɔrɔ baasi t'i la. Tiɲɛ yɛrɛ la ne dusu man di n na. N'i ko ko n dusu ka di n na ne nkalon tigɛ. Wa
diɲɛnatigɛ ko o ko a kan y'a kuma de la. Ne tɛ fɛ ka foyi kɛ bankunkolo in kɔ kan ko n ka don i gasi la. Zayidu, ne m'a faamuya dɛ. Nin duniyatigɛ a nege ye 100 ye, 1 tɛ ne la. A bɛ kɛ cogo di? Bɛɛ n'i da kan. Bi ne jigi misɛnyara diɲɛ na, ne misimisira diɲɛ na, wa ne tigɛra diɲɛ na. Tu i ye diɲɛ ye, bi bɔra kunun la, sini bɔbɔ b'i la. Mɔgɔya ye kuma ni fɔ kuma ni kɛ kuma, nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne la. Ne tɔgɔla kuma de bɛ dugumɔgɔ bɛɛ da, i b'a fɔ ko ne kelen de ye den ye dugu in kɔnɔ. Kunnasiri bɛ ne kan, a tɛ muso kɔnɔma kan. Kɔnɔna miiri ni dusukasi ani kɔnɔna kasi ani kelenna kuma, nin kelen don ka ne labɔ bi dɛ. Foyi tɛ ka jigin ne kɔnɔ ko 2. Zayidu, nin bɛɛ la ta o, e ka kuma laɲini ye jumɛn ye? Laɲini min bɛ nin kuma in bɛɛ lajɛlen la, laɲini kelen don. O ye mun ye? I bi maa dɔ ye, a yeko ka ɲi, a labɛnnen don, wa a yelen min maaya ja don maa la, nka danaya maa tɛ. Ne siranna dɛ, nka bi kɔfɛ ne Zayidu kan ka min kɛ, ne b'o kɛ. N sɛgɛnna, n ɲanina, n tɔɔrɔla. E ka tɔɔrɔ tɛ, i ka ɲani tɛ, i ka sɛgɛn tɛ. Dakan don. Nka ni n ka nin kuma in digilen kɛra i la, n bɛ yafa ɲini fɛ. Mɔgɔya la bɛɛ n'i dakan don. Zayidu, i ka kuma ma ne tɔɔrɔ, wa a ma digi n na. Zayidu, e ye ne den ye, su fara tile kan. Ne tɛ se k'i ye sira dɔ fɛ ko n t'i bɔ o sira kan. Sabula k'a d'a kan, i sɛgɛnna i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna, hali bi i k'i hakili to i yɛrɛ la, i k'i janto i yɛrɛ la. Ni e taara ka bɔ ne kɔrɔ, an bɛ don min na i ko bi, balocogo foyi tɛ ne la. Sabula ne cɛ n'o y'i kɔrɔkɛ ye, o taara, n t'o tacogo dɔn. Wa n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya, an ka ɲɔgɔn minɛ an bolo 2 la. Tu, n bɛna ko o ko kɛ, a bɛɛ bɛ k'i ka kunkɔrɔta ko de. N t'i kuma su, ka da i ka don dɔ hamiw kan, ani n ka ladonko ɲuman, ka ko dɔ di yan, ka kalan di yan, ka mara di yan, ka hakilisigi di yan, ka n da n yɛrɛ la, ka n kɛ cɛ ye. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n t'i lamaloya. O diyara n ye. N bɛ n kɔla sɛnɛ dɔɔnin. Ayiwa, n bɛ n bolo teliya ɲɔ tɛntɛnni fɛ.
Thank you.